maa 60 o de fatura k'a sabu kɛ dama ka firili ye o kɛra Kangaba Kɔbadani na Kayikaw fɛ yen nɔ polisiso min bɛ Kayindi n'o ye 2e arrondissement ye olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ da maa dɔ kan marifa tun bɛ maa min bolo fo ka taa se marifa kisɛ ma maa dɔ min fɛnɛ don a delila ka minɛ bingani wale la ka ɲɛsin Bank of Africa ma o kɛra Sadio la tungalatagala maa 3000 ani kɔ olu de bloquelen don Asamaka ni o bɛ Niger mara la malidenw caman bɛ o jamakulu ninnu na n balimaw aw bisimila ka dɔn kibaru kɛnɛ kan kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko jumadon n'o o bɛnna janvier kalo tile 19 ma i b'a k'a fɔ ko nin ye Kɔbadani ye ni ale bɛ Kangaba mara kɔnɔna la ni dama bɛ yen nɔ i b'a k'a fɔ ko ni mɔgɔw bɛ t'u garisɛgɛ ɲini sanu ɲini ko la i b'a k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye nin jumadon ye a gɛlɛyara kosɛbɛ sabula fɛn min ye dama kɔni a firila k'a sɔrɔ mɔgɔw caman bɛ a jukɔrɔ i b'a k'a fɔ ko kibara min kɔni sɔrɔla ka bɔ Kangaba sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ yɔrɔ la olu y'a jira k'a fɔ ko dama bɛ firi waati na o y'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye sanu ɲininaw ye fo ka taa se baarakɛlayɔrɔw ma olu caman tun bɛ dingɛ in kɔnɔna la i b'a k'a fɔ ko dama in firila u kan o yɔrɔnin bɛɛ la fɛn min kɔni ye wulikajɔ o kɔni sabatira ka fɛn min ye baarakɛla minnu bɛ yen olu ye baaraw jɔ walasa ka se ka taa dɛmɛ don fɛn min ye dama firila mɔgɔ minnu kan i b'a k'a fɔ ko jamana fana kɔni ye wulikajɔ fana sabati walasa dɛmɛ bɛ se ka don u ma cogo min na i b'a k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye maa 60 kɔni olu kɔni su kɔni samara ka bɔ fɛn min ye dama dingɛ kɔni kɔnɔna la fɛn min ye gouvernement kɔni olu kɔni ye ministre dɔw kɔni bila ka taa kɛnɛ ka joona walasa ka taa u ɲɛda gɛlɛya min kɛra o Kɔbadani ye n'o kɛra dama ka firili ye i b'a k'a fɔ ko ministre kɔni communiqué min kɔni kɛra n'o bɔra gouvernement ka yɔrɔ la olu kɔni ye wele bila maa fɛn bɛ yen nɔ k'olu kɔni bɛ baara kɛ nin yɔrɔ na ni o ye sanu ɲiniyɔrɔ ye k'u ka cogo sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa fɛn min kɔni ye lakana ye u ka se ka olu lasabati kosɛbɛ fɛn min ye nin sanu ɲiniyɔrɔ ninnu yɔrɔ kɔni ye i b'a k'a fɔ ko kibaruya min fana sɔrɔla ka bɔ fasigi sɛbɛnbaa yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la o ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin sanu ɲiniyɔrɔ yɛrɛ ni o ye Kɔbadani ye i b'a k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ sanu kɔni bɛ ka ɲini yɔrɔ in na sariya sɔsɔ kɔnɔna la wa maa minnu kɔni bɛ yen k'u ka baara ye sanu ɲini ye fɛnɛ i b'a k'a fɔ ko u bɛ baara in kɛ ka sɔrɔ fɛn min ye lakana minɛn min kan ka k'u bolo walasa ka se ka u yɛrɛ lakana i b'a k'a fɔ ko o minɛn fansi kelenna t'u bolo wa i b'a k'a fɔ ko fasigi sɛbɛnbaa jira k'a fɔ ko maa 60 kɔni o kɔni su samara ka bɔ fɛn min ye dama kɔni jugura a firila minnu kan nka ko bɛn'a ta i b'a k'a fɔ ko dɔ tilala ka fara o kɔni maa sataw kan sabula maa minnu kɔni la bɔra k'o da kɛnɛ kan o kɛra maa 60 ye nka o bɛn'a ta ɲinini kɔni tun bɛ sen na walasa maa minnu bɛ a jukɔrɔ ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka olu labɔ cogo min na kibara fɛn bɛ an bolo o de bɛ tali kɛ fɛn min ye 2e arrondissement ni o bɛ Kayindi Kayi mara kɔnɔna la i b'a k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye ka tɛgɛ da maa dɔ kan maa min kɔni ni marifa yera a bolo fo ka taa se marifakisɛ caman ma i b'a k'a fɔ ko 2e arrondissement yɛrɛ ni ale yɛrɛ commissariat kalifalen don fɛn min ye commissaire principal Alusenu Yatara i b'a k'a fɔ ko ale kɔni n'a ka cɛdenw kɔni fɛn min kɔni ye civil don ni o bɛnna janvier kalo tile 20 ma i b'a k'a fɔ ko olu kɔni ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye ka se ka nin maa dɔ kɔni ka se ka tɛgɛ da nin kan kɔni i b'a k'a fɔ ko yɛrɛ nana cogo di sabula fɛn min kɔni ye a bɛ waati jan bɔ fɛn min ye polisi ɲɛmɔgɔso kɔni ka laɲini kɔni ye ka se kɛlɛkɛcɛw ma n'o ye polisiw ye o de k'a jira k'a fɔ k'u ka wulikajɔ ni baara bɛɛ lajɛlen boloda walasa fɛn min ye banditisme ye ani bingani walew olu ka se ka nɔgɔya cogo min na i b'a k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye nin kɔni polisiso ye ni o bɛ Kayi bakɔfɛla la ni o ye 2e arrondissement ye i b'a k'a fɔ ko olu fɛnɛ kɔni ye kibaruya sɔrɔ ka bɔ dugulen dɔw yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye siganamɔgɔ dɔw ye k'olu kɔni jɔlen bɛ yɔrɔ dɔ la o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye nin polisiso ye a ɲɛmɔgɔ kɔni o ma a bila dakirinda la o ye a ka brigade de recherche n'u u bɛ wele ko BR o kɔni y'o bila ka taa a ɲɛɲini k'a faamuya siganamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni dugudenw y'u k'o fɔ u bɛ se ka kɛ maa dɔw ye i b'a k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye maa 6 kɔni i b'a k'a fɔ ko olu kun jɔlen bɛ yɔrɔ dɔ la dibi maa yɔrɔ kɔni don i b'a k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min ye polisilakaw ye u y'a lajɛ waati min na k'u bɛ gɛrɛ fɛn min kɔni ye maa 5 ye olu kɔni ye ji kɛ bidon na olu bolila maa 1 kɔni bɛ yen nɔ tɛgɛ kɔni dara o kan i b'a k'a fɔ ko o maa 1 ale minɛlen kɔfɛ fɛn min kɔni ye marifa ye n'u bɛ o wele ko pistolet mitrailleur PM n'o ye AK47 ye i b'a k'a fɔ ko tɛgɛ kɔni dara o kan fo ka taa se marifakisɛ min tun bɛ a bolo fɛnɛ o bɛ tali kɛ marifakisɛ 111 bɔɲɔgɔnko la ani saki den 5 o fɛnɛ sɔrɔla nin tigilamɔgɔw bolo fo ka taa se téléphone portable 4 ma sɛgɛsɛgɛliw tilala ka bɔ n'a ye k'a fɔ ko maa 1 min bɛ yen nɔ ni tɛgɛ dara ale kan sabula maa 5 bolila i b'a k'a fɔ ko o maa 1 yɛrɛ fɛnɛ tɛgɛ kun delila ka kɛ a la ni o kɛra ka bɛn 2021 ma fɛn min kɛra o kɛra fɛn min ye Sadio la mara kɔnɔna la sabula o maa 1 i b'a k'a fɔ ko ale kun sen yera fɛnɛ bingani wale la ni o kɛra ka ɲɛsin
bangi min bɛ Sadiola mara kɔnɔna la n'u bɛ a wele ko Bank of Africa i b'a ye k'a fɔ ko polisiw tun ye tɛgɛ da kan o binganni wale tɛmɛnen kɔfɛ sabula u ye bangi attaqué ka se ka kasabi dɔw ta ka boli ni a ye tɛgɛ tilala ka da o tigilamɔgɔ in kan k'a bila kiiri tigilamɔgɔ ka bolo kan nka i b'a ye k'a fɔ ko o tigilamɔgɔ kelen filɛ tun kana minɛ tuguni fɛn min ye 2024 kɔnɔna la ni maramafɛn ye tuguni a tɔ 5 kɔni olu bolila i b'a ye k'a fɔ ko nin maa in kɔni polisiw ka sɛgɛsɛgɛli tɛmɛnen kɔfɛ olu kɔni ye a ka koɲɛ kɔni olu kɔni y'a bila kiiri ka bolo kan walasa a ka se ka a ka ɲangini bɛ se ka kɛ cogo min na kiiri sira fɛ kibaruya laban bɛ an bolo o de k'a jira k'a fɔ ko tungalatagala maa 3,000 ani kɔ i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan olu kɔni bloquelen don fɛn min ye Asama ka mara kɔni kɔnɔna la ni o bɛ Niger jamana kan i b'a ye k'a fɔ ko kibaruya min sɔrɔla ka bɔ baɲumankɛ tɔnw na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa minnu bɛ nin gɛlɛya in kɔni kɔnɔna la kɔni k'i b'a ye k'a fɔ ko u mago gɛlɛnba de bɛ sisan an bɛ waati min na ko sisan dumuni na fo ka taa se ji ma ani siyɔrɔ ɲuman fo ka taa se furakɛli ma ani lakana fɛnɛ o hukumu de kɔnɔna la u bɛ laɲini kɛ jamanaw ye jamana kɔnɔ den minnu bɛ yen ni olu ka mɔgɔw bɛ nin gɛlɛya kɔnɔna la u ka se ka wulikajɔ sabati cogo min na walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ka jamanakɔnɔdenw ma minnu bɛ gɛlɛya la nin waati in na Asama kan n'u tun ye a laɲini k'a fɔ k'u bɛ taa u garisɛgɛ ɲini jamana yɛrɛ kɔnɔna la sabula maa minnu bɛ yen ni a bɛ tali kɛ maa 3,000 ani kɔ la i b'a ye k'a fɔ k'u gɛnna ka bɔ Algérie jamana de kan ka na Niger fanfɛla la i b'a ye k'a fɔ ko nationalité caman kɔni bɛ nin jamakulu ninnu na Maliyɛnw bɛ a la Nigériens fana bɛ a la fo ka taa se nationalité yɛrɛ ma Cheifu Azizou ni ale ye coordinateur de l'APS ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a bɛ tali kɛ fɛn min ye tungalatagala maa 3,000 ani kɔ i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ yen n'u kɔni bɛ ka balo gɛlɛyaba de kɔnɔna la nin waati in na ko a caman na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni Niger jamana mɔgɔw ye olu ka ca a la fo ka taa se nationalité yɛrɛw fana ma ko sabula i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ yen olu tun bɛ tali kɛ maa 1966 ko tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko dɔw fɛnɛ tila tun ka refoulé ka na fara olu kan fo ka taa yɛrɛ sɔrɔ maa 3,000 ani kɔ la nin waati na minnu bɛ Asama mara kɔnɔna la fɛn min kɔni ye association malienne des expulsés olu kɔni ye laɲini kɛ jamana marabagaw fɛ k'a jira k'a fɔ k'u ka wulikajɔw bolola cogo min na maliden minnu kɔni bɛ nin jɛkulu la n'u bɛ ka balo gɛlɛya kɔnɔna la olu ka se ka u ka jamana makɛ cogo min na ka segin ka na Mali kɔnɔna la sabula fɛn min kɔni ye association malienne des expulsés olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye tungalatagala minnu bɛ yen ni malidenw bɛ u la k'u bɛ u kibaruyaw kalama sabula u caman bɛ yen minnu kɔni bloquelen don Asama ka taa se Alifma ani Agadez n'u bɛ Niger mara kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ k'u bɛ u ka kibaruyaw kalama o hukumu de kɔnɔna la fɛn min kɔni ye Ousmane Diarra ni ale kɔni ye association malienne des expulsés ni ale kɔni ye o ɲɛmaa kɔni ye ale kɔni ye welekan lakura kosɛbɛ fɛn min ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ka se ka cogo sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni maa ninnu ka se ka segin cogo min na ka na fɛn min ye Mali kɔni kɔnɔna la balima nin bɛ danse kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an ni ce a ka kulumajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma